bura muso Fatimi ke fɛnɛ kuma nɔfɛ nga cɛ o kɛlen fadin jaga i bɛ jaga dɔn o kɛlen fadin jaga de sa esi mena min fine mena ira bura la ko kono kɔrɔlen ne duga mais ne bu dal I mo yira Fatimi na no ira Fatimi na kono kɔrɔlen de duga si ka kɛ lagare in filɛ nin lagare in tɛ mɔgɔ sama lagare in jama de don siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ nin kunun kɛ I b'a fɔ n bɛ taa kuma so n'i taara kuma b'i dɔgɔya i y'a mɛn I y'a mɛn awɔ n y'a mɛn an fo dala nya awɔ a diyara n ye cɛ I occupé bura la du kɔnɔ dɔrɔn Fatimi tɛ kɛnɛ ma Fatimi bɛ kɛnɛ ma n b'o minɛ k'o d'i ma I bɛ samara yɔrɔ in samara donna sen na yɔrɔ min ka di I bɛ taa n'a ye yen de yɔrɔ ka di I bɛ taa n'a ye Fatimi kɛ ten ka d'i ma han e k'i occupé bura la dɔrɔn problème foyi t'o la mais I b'a dɔn pardon ya cɛ n yɛrɛ n gosili mari sirima bi cɛ hali kana disi jan n ka ci dɔ bɛ n ka se k'o to ɲɛnabɔ quoi wa fila cɛ o cɛ o diya n bi dɛ cɛ o ka nɔgɔn I b'a dɔn don n ye don ka ko f'i ɲɛna ne don ne don kɛ fo mɔgɔ ta bitile ma fɔ ni den dɔ ɲɔgɔn bɛn awɔ cɛ ne don cɛ de b'a di dɛ yɔrɔ cɛ ala jɔ kɛ ube kadi kan mɛ a bɛ cogo di n ko cɛ an ka tugu kuma bɔ kɔ sa ka nɔgɔn non sinon n ka cɛ n'i yɛrɛ sera ka Fatimi na don yan han kabako don quoi non ne bɛ na cogo min na nin bɔra bangi la sisan est-ce que e n'o kɔfɛ est-ce que mɔgɔ wɛrɛ magara a la fɔ non fo ne y'a di bitigitigi ma a ka maga dɔɔni cɛ I tɛ ka sɔn appel tara a kɛra cogo di a ne ma ban appel to a kun bɛ kuranni la ne ka telefɔni bɛ kuranni la fo ba tɛ déjà an ye ɲɔgɔn ye kaban ne ye min f'i ɲɛna hakilina jumɛn b'e la e yɛrɛ ka ko tɛ ne hakili la yɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ de ta bɛ ne hakili la walayi o cogo nin na dɔ I b'i ka baara kɛ quoi wala o to ma dɔrɔn sa n ko n b'a kɛ samara ye k'a d'i ma yɔrɔ min ka di I b'a fɛn ka taa ye non kuma tɛ donc n bɛ t'o gérer san ka na y'a mɛn cɛ kurubagatɔ yɛrɛ ye Serima yan yɔrɔ walayi ok gɛn ouais non ni cɛ de bɛ ne kɛnɛya o cɛ de bɛ ne kɛnɛya walayi bilayi bɔra nin tɛ ko kalama sa sogodenni sen ka di a tɛ wula dɔn n bɛna yira a la kɔrɔ de ye kɔrɔ ye awɔ ka di ne de sa walayi ka di ne kojugu ala ka kanto ye fo ba tɛ n y'a faamu I bɛ to an appel ta o ka di n ye kojugu n kan ka taa hɔrɔn la su in na ci dɔ la donc n bɛ kuma I fɛ quoi o ma cun non o ma cun walayi I bɛ taa walayi n bɛ ka taa ci la fan jumɛn sanfɛ an yɛrɛ fana bɛ ka taa sanfɛ de donc an ka sira ye kelen dɔrɔn voilà
e bɛ ne dɔn ne b'i dɔn fɔlen wɔɔrɔ tɔ ye dalamaga ye e tɛ ne dɔn sinɔ dugu bɛɛ bɛ ne dɔn maa ma bɛ ne dɔn i t'a kɛrɛ na e tɛ ne dɔn ne ba e nɛrɛ la ne ni e de don mais min bɛ ka min i b'a kalama i bɛ k'i yɛrɛ ko jugu la ne b'i kolo ne b'i kolo mɛrɛ ne ba ne bila i bɛ k'i kolo mɛrɛ ko jugu la e ka tan tɛ se ka kɛ ne bolo ne bɛ lamɛn e tɛ muso ye de e tɛ muso ye de n'o de ne y'a tugu ne wa se ka ne de muso ye a se ka ne de muso ye e t'a e tɛ ne dɔn de sa la mun kɛra mun kɛra e ko e bɛ bɛɛ da la ni e m'i ka kɛlɛ ni bɛrɛ bɛ i yɛrɛ ma ne bɛ bɛrɛ dɔ bɛ faga yɔrɔ ne bɛ bɛrɛ dɛ ne ka fisa ni e n'a firimuso nangara ba ko bila ɲɔgɔn na cɛ fila ka na k'a ɲagami balima bila ɲɔgɔn na ne ma fisa ni e ni nin ka kɛlɛ ne ma fisa ni e n'i ye molobaliya kɛ an b'o nafiya fɔ piyan n'i ye molobaliya kɛ an b'o nafiya fɔ piyan ne ta tɛ bila ni ne ko e ka balima ni ne ko e ka kɔrɔ dɔgɔ kanu wa n'i y'a kɛ ne b'a fɔ dɛ i t'a ɲɔgɔn dɛ i ka molobaliya i ka molobaliya la sigi e ka molobaliya ne tɔgɔ ye Cibali ne ye jahili de n ka tugu n'o bɛɛ ne tɔgɔ ye Tasuma Kami ne ka tugu ni Volcan ye Tasuma tɛ ne ye Volcan de a ye fɛn dɔ yɛrɛ i ma fɔ yala ne m'i bɛn n'i ka dɔgɔni kɔrɔ kanu ye e ma fɔ yala Fatimu e de b'i bɛtɛ dɔgɔ cɛ t'an posé nka ne de don aw mɔgɔ fila aw kun ne ba si ka taa tɛ ne bolo ne tɛ sɔn aw si ɲɛ aw mɔgɔ fila ne ɲɛna fu ni y'a ye kɛ ni ye cɛ ye lamɛn ka tugu ne wɛrɛ i ta ma cɛ an t'a bila ka i cɛ ne ka dɔgɔ ne tɛ lamɛn ka dɔgɔ ka hali tɛ e bɛɛ tɛ nin yan e bɛɛ tɛ na ne bɛ e lamɛn kɔrɔkɛ ni dɔgɔkɛ ka hali tɛ mɔla balima fila wata ganasi an balimaw aw salamu aleykum fo y'a fɔ sigiyɔrɔ la aw ka karamɔgɔkɛ de don Segu Keyita ka bɔ Selenge Dalabala a ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la haminako fan o fan aw minnu ta ye furuko ye aw minnu ta ye denko ye aw minnu ta ye garijɛgɛko ye aw minnu ta ye nafoloko ye aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabuso 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ yen n'aw bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ aw ma cogo min aw minnu bɛ yen n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wele a ka numéro la n b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛna jɔrɔnako n'o de bɛ aw la cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka wele n ka nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye hali bi ka foli di kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh